alkama sɔrɔ kɔngɔ bɛ n fa o o tumana nɔgɔya waati la o jamana magasin ko nana e taara alkama bila yen e alkama mara wa ayi ne m'o kɛ ne kun t'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛna kɛ o o tumana i ka ɲɛnamaya sɔngɔ i b'a san bi dɛ o tumana ne ma sɔn k'o kɛ saya de ka nɔgɔ ne ma ka tɛmɛ n ka kɛ jɔn ye n'a sɔrɔ jɔnya ka jugu mun de kosɔn e ye jɔn caman de san jɔn 10 caman kun b'e bolo o de ye ne ka lajaba ye o ne min ni jɔn de kun bɛ ne bolo ne fana bɛna kɛ jɔn ye bi cogo di n'o kɛra laala o sɔrɔ jɔn bɛ gɛlɛya min na i bɛ bɔ a kalama cogoya bɛɛ lajɛlen na anw tɛ maa si wajibiya i k'i yɛrɛ kɛ an ka jɔn ye jɔyɔrɔbatigi ne kun y'a ka jɔn dɔ de ye a ye n tɔɲɔ kosɛbɛ a man ɲi a ye n tɔɲɔ ne kun y'a ka jɔn dɔ de ye a ye Tiba ka bɛɛ lajɛlen wele sini an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan a minnu bɔtɔkɛyɔrɔ kɔrɔ an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ye ne ye minnu kɛ jɔnw ye n bɛ taa kun f'u ɲɛna a bɛ taa mun de fɔ de ne b'o dɔn cogo di ayiwa cɛ o tɔ alikama d'a ma gansan ayiwa an man ka maa si malo k'a lebu alikama d'a ma awɔ n b'a kɛ ten jɔyɔrɔbatigi ko cɛ ko e ka na e bɛ alikama joli ɲini mun kosɔn a kɛ jɔn ye wa ayi an bɛ alikama d'i ma gansan Youssouf ko ten ko k'a d'i ma gansan i tɛ kɛ jɔn ye m'a f'i ɲɛna i ka kɛ nin cɛ in ɲɔgɔnna ka jɔn ye o ye i n'a fɔ hɔrɔnya de i ka kɛ ka jɔn ye a bɛ n'a fɔ hɔrɔnya don u bɛ ka Youssouf lajɛ a kabakoya Youssouf ka jɔnya n'i kɛra ka jɔn ye a bɛ n'a fɔ i ye hɔrɔn de ye nin ye waritigi kɔrɔ dɔ de ye Youssouf ani Binyamin ani Malik ibn Zar ani Rod Amun u bɛ ka alikama lajɛ a bɛ ka kabakoya Youssouf la ko alikama d'a ma gansan u kana malo mɔgɔw cɛla u kana lebu mɔgɔw cɛla ayiwa u b'a la ka na koyi u b'a la ka na Youssouf balimaw u b'a la ka na Sayyidina Yaqub alayhi salam a ka bataki kɔgɔlenba o b'u bolo kumabaw de b'a kɔnɔ k'a ɲɛsin Azizu Misra ma Yudarsif n'o de ye Youssouf ye alayhi salam ne Yahuza ye Shamuuna bɛ ɲɛfɛ ani tɔw ko gɛlɛyara Binyamin ale dun minɛnen don Azizu Misra fɛ yen sisan Misra kɔnɔ yan maa si tɛ ka fosi mara hali mɔgɔw u bɛɛ lajɛlen kɛra jamana ka marafɛn ye ayiwa Amun ka bɔtɔkɛyɔrɔ nafolo a bɛɛ lajɛlen kɛra gouvernement ta ye ayiwa nafolotigiw ni fɛntigiw u bɛɛ lajɛlen ka nafolo n'u ka fanga tilar'u la sisan a bɛɛ lajɛlen kɛra jamana ta ye sisan farati fosi tɛ yen n'o bɛ tawhidu ala kilebanciya bagabaga bilen sisan ko bɛ e de bolo masakɛ ni nafolo in bɛ i bɛna kɛ cogo di fɛn o fɛn bɛ Misira yɔrɔ ya o bɛɛ lajɛlen Youssouf ka baraka de ye min ye kodɔnna ye fɛn o fɛn bɛ yan ne ka sigili masaya la o ye de sababuya ye e de ye minisiri belebele ye e de ye Azizu Misra ye nin ko in bɛɛ lajɛlen bɛ e de bolo Youssouf an mana diya ye cogo min na a kɛ ten hali ni y'a bɛn ni Akhenaton ka ko bɛ e de bolo a n'a denw fana an bɛ ka ko o bɛ e de bolo ko Youssouf b'a ɲini Alahu Taala fɛ Akhenaton Ala Taala k'i bɛɛ sababa ma o tuma n'a ɲɛna n bɛna o ko in lajɛ sini Amun bɔtɔkɛyɔrɔ kɔrɔ la sini kɔni n bɛna o kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna Tiba ka bɛɛ lajɛlen masakɛ ɲɛna n'a ye n'i y'a kɛ cogo o cogo a bɛ bɛn a ko Youssouf ma ayiwa bi de ye tile 40 ye ayiwa Zulekha ka fɛrɛ o tile 40 de ye bi ye awa a ka gindo ɲɔgɔnya ni Ala cɛ o b'a fɔlɔ wa Youssouf ka laɲini i tɛna sɔn a ma sa wa tile 40 dafara sisan ɲɛmɔgɔ yamaruyaba o de ye Youssouf ye Ala ka nabi ɲuman n'a y'a ye ne ka nin fɛrɛ in k'a tigɛ n b'a jɔ ayi ko tɛ kɛ ni jagoya ye ni kanu ma kɛ ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa karabali nafa t'a la ne bɛ n yɛrɛ ɲininka kuma dɔw la o tuma na mɔgɔ jumɛn de bɛ yen ne ka taa dannifɛn kanu k'a sɔrɔ Alahu Taala kanu bɛ n dusukun na nka ne bɛ tila ka n yɛrɛ ɲininka tuguni ni Youssouf kanu kun tɛ ne kun tɛ ayiwa sankolo tigi fana kanu n'o ye Alahu Taala ye Alahu Taala ka kanu ne y'o sɔrɔ de
awa kanu ne yo jarabi ko don Youssouf kanu de fe o de en lase kanu ba hayi gaira banu ya Allah ta'ala yi Youssouf kanu de en se o ma ne ko ni bayi ka fo Youssouf kanu o de karne masabu ni maye nga ne betla ka somi ka fo Allah ta'ala ka kanu yo bene wasa efe ka fo Youssouf Zulekha Youssouf kanu o place fo stay do sukuna tuguni efe ko de fo wa ndu sukun fara ani ga soro fe bela gide fara ni Allah ta'ala ka cenya ya ani Allah ta'ala ka kanu e place fo stay ne do sukuna mo ware ka kanu ka se ka do ala o ten do sukuna blede kana se ka fiu ka fo kanu min no yibla kata Allah ta'ala ka kanu ma o e kanu nyuma de ko e kanu sanuma de e ka do duguma kanu ani safe kanu jurumbu ni nyawa o tete ka bonyo wana de nga sobe ay mi doro duguma kanu o kana ke sobe ay ka safe kanu tinya ibulo dron ne be ka sirande nkanu fende no ani boti fe Allah ta'ala ka nan jela kide besira Allah ta'ala ka nan mine ni fe wala kanu min tale ala ka nan jela ki wala ay mana mi ke mana hakilla mana ke mi boke ngane ko yayi doro mina seko de ke nin kanu sanu mai na ka se kan seko ke ne ko bangi ni fe ki halisa ka miri ka geta minake malik ibn za'ar o fanana kuma Zulekha fe Zulekha ka laje aka furu Youssouf ma Zulekha dunu abitukum na aduzukum farani Allah ta'ala kanu de fe wala kanu te mu bi bala ka seko ke ika jabi obuna ke jimay akhnaftuni an Youssouf we Youssouf o ya Allah ta'ala kan nabi nyimande yala bisa ke adama de ika Allah ta'ala kanu Allah ta'ala kan nabi nyafana kito kanu bisa ke wa o nyana yan lafiya sisan goni kita kunu Zulekha nyaye abina fo wa ibina Allah lafiya doni sisan goni yejigi adama aywa san Youssouf ko abina ta amun patuko yoro korola otmana ko ka jama dalaje awa mo ka joya kibariya abita o kuna foni lase Youssouf obikata amun patuko yoro koro sabula ode yela manaka ke Allah ta'ala kilempe batu yoroi ode yela manaka ke Allah ta'ala kilempe batu yoroi aywa lawi be jama kela lawi abe jama kela lawi be jama kela fana bikaye Youssouf bala kata lawi abe jama kela Youssouf bala kata ani Binyamin abe yeko nyumala abe ina fo Binyamin ya ka ministry do de joya tamashan shitala Youssouf abina kuma misra kawye oroda amun holin hop ni Allah ta'ala toye Allah ta'ala bina enne make misra kawuka ka fantayani gereyata ka bowuka ne ka demsene ya do dawla ne ko be kitabu do kala azizi misra temene ye no e putivar kitabu do la kitabu mina bina kuma misra ka sininya si kibariyaka ako sebenbe o kitabu in konnana o don ka fo misra bina nyashi do de ma do mi ni la hala o bele gide be bayla misra ko do fantaw misra ka o konnana o ga ken na forotigo fana bina ke fantaw ye o de bina ke do mi na forotigo ka sanga so be tlawla anu ka jom muso wala jom ani jom muso ani ma la fulon o de bina ke horon ye ubu yera kumara odona nokara amun misra ka ala atna poto ke fansoro horanya koni yudar tibu ka balo ala ka nabi nyuma misra ka de ba nu kisi ba ka balo yudar tibu ka balo ala ka nabi nyuma yudar tibu ka balo ala ka nabi nyuma ala ka nabi nyuma ka balo putibara kunga dai o ka kanya na posebe yakoye nga mashi soro ka sika we anyana nga okoy feni obika ke aude nyana ko be bayela mana obika ke aude nyana misra kono ya
la ma caman misirakaw la maakɔrɔbaw o hakili b'a la don min na mɔgɔw dalajɛra tiba dugu kɔnɔ ya awa jɔ feere yɔrɔ la bɛɛ lajɛlen y'a laɲini o ka se ka nin kamalennin san a ka se a k'a ka jɔn ye o kamalen bɛ fɛ n'o tun ye jɔ ye sisan o de nana kɛ misiraka bɛɛ lajɛlen marabaga ye o don dɔ la aw y'aw yɛrɛ k'u labɛn aw ka se ka Yusufu ka makɛw ye ayiwa bi Yusufu kɛra aw ka makɛ ye koyi o kɛra o don koyi ne hakili b'a la o kɛra o don o kamalennin filɛ nin ye a y'anw bɛɛ lajɛlen san ni ne kun y'a dɔn k'a bɛna nin kan na ne kun b'a ni tigɛ o don ni bɛɛ lajɛlen ni Alahu Taala ka se a n'a ka karabali taamasiyɛn de ye ani fanga min n'o bɛ fanga bɛɛ lajɛlen sanfɛ ka bi kɔni ne t'a dɔn ka bɔ Yusufu ye ne kamatigi ye koyi wa n tɛ ka sɔmi k'a fɔ ne y'a ka jɔn ye koyi n tɛ ka sɔmi o la ne t'a ka jɔn ye anw kɔni o jɔnya in o kɔrɔtalen bɛ anw yɔrɔ ka tɛmɛ hɔrɔnya kan Yusufu ka hɔrɔnya ka kɛ o ka jɔn ye o de ka d'an ye o de ye hɔrɔnya ye Yusufu ka jɔnya o de ye hɔrɔnya ye o de ka d'an ye ne y'aw wele bi de bi mun kosɔn n ka aw kan hɔrɔnya ka bɔ a ka gouvernement ka jɔnya la maa minnu jɛnna n'a ye wa kɛ Alahu Taala kelen pe ka jɔn ye olu man ka kɛ maa si ka jɔn ye wala gouvernement si ka jɔn ye n nana n y'aw wele ka se k'aw kan hɔrɔnya de bi kɔni aw bɛna sɛbɛnw sɔrɔ min b'a jira k'a fɔ aw kan hɔrɔnyara o sɛbɛn bɛ d'a ma bi kan hɔrɔnya sɛbɛn bɛ di aw bɛɛ ma aw bɛ kɛ hɔrɔnw ye Allahu akbar k'a bɛ bɛɛ kan hɔrɔnya kabini bi bɛɛ kɛra hɔrɔn ye bɛɛ kɛra hɔrɔn ye bi fo n'a kɛra mɔgɔw ye minnu kun ye maa tɔw ka hɔrɔnya minɛ u la k'u kɛ jɔnw ye fo n'a kɛra olu ye dɛ fo n'a kɛra jɔntigiw ye ani nafolobatigiw minnu ye nafolo sɔrɔ maa tɔw ka sɛgɛn ni maa tɔw ka degun o de kɛra o sababuya ye fo olu dɛ olu kɔni olu bɛ to jɔnya la u nɔ na olu bɛ to jɔnya la u tɛ kan hɔrɔnya an tɛ jɔnya bɔ olu kan na dɛ nka olu i b'a sɔrɔ u ye kojugu de kɛ wa o kojugu u b'a ɲangata sɔrɔ ayiwa ne y'a ye ne ye misirakaw bɛɛ lajɛlen san ne y'o kɛ ka da kun min kama ka bɛɛ kɛ i ka jɔn ye ne y'o kɛ ka da kun min kama ne y'o kɛ dɛ mun kosɔn ka se ka jɔn de kan hɔrɔnya o tuma jɔntigiw ka olu kɛ jɔn ye u nɔ na jɔntigiw de kɛra jɔn ye jɔnw bɛ kan hɔrɔnyara ayiwa lawi bɛ jama cɛ la lawi bɛ jama cɛ la bɛɛ nisɔndiyalen don Yusufu a ye jɔn ye a y'a kunkolo sumusumu Yusufu a ye bɛɛ lajɛlen kɛ jɔn ye a gindo de ye nin ye kɛ Yusufu kɔni a ko ye kabako ye a ka nin baara in kɔni nin ye baara kabakoma ye sa dɛ Yusufu ka kuma a bɛ i n'a fɔ nabi ɲumanw ka kuma k'a bɔlen nabi ɲumanw ka kuma fɛ misirakaw ka kisiba o ka kisi o ka balo minnu bɛ ayiwa an ka jiginɛw kun na kabini sisan o ka ayiwa kabini sini o ka alikaba di mɔgɔw ma gansan gouvernement ka wajibi don a ka bɛɛ lajɛlen fa k'u kɔnɔ fa minnu kan hɔrɔnyara dumuni kan ka di olu ma wala minnu ma kan hɔrɔnya ayiwa balo kɔni ka di bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ sini na hali a tɛmɛ ni Alahu Taala sɔnna a ma ayiwa gɛlɛya san ninnu bɛna ban fosi tɛ ɲin'aw fɛ f'aw ka jateminɛ kɛ dɔrɔn aw ka dumuni ko la aw kana tiɲɛli kɛ alikama la mun kosɔn ayiwa alikama ka n'a dɛsɛ ka gɛlɛya se aw ma a tɛ mɛn gɛlɛya bɛna ban ni Ala sɔnna a ma a ye jateminɛ kɛ dɔrɔn aw ka dumuni kɛcogo la yan yɔrɔ kun ye Amunu bɔtɔkɛyɔrɔ ye k'a kɔrɔ k'a daminɛ sisan la Alahu Taala kelen pe de bɛna bato nin yɔrɔ la Amunu bɔtɔkɛyɔrɔ kɔrɔ la sisan wajibi de yan yɔrɔ ye a ye Amunu yiri maa ni bɔ yan ani filankafoya fɛnw kɛ bɛ k'a nɔgɔ a ye filankafoya fɛnw ta ka bɔ yan ka yɔrɔ saniya a ka kɛ Alahu Taala kelen pe bato yɔrɔ ye Allahu Akbar Amunu bɔtɔkɛyɔrɔ kɔrɔ o kɛra Alahu Taala kelen pe bato yɔrɔ ye Youssouf
عزيز مصر. الله أكبر. هولين هوب علي بن يفي يوسف مالك بن زار بنيامين نيمي سابو أي الله تاما أني تياميني أني أبوبيس موسو فله. الله أكبر. يوسف إيجو دوبالا كا ويلي ده دوبالا كا دوغولين ويلي ده دوبالا كا ويلي ده جماعة لا الله جون بالا كا نويلي نين كان انتوي يوسف ايوا دو be fini koro Youssouf do bala ka fini biri ala de do bala ka fini biri ala Zulaykha de do wa Zulaykha de do koy Zulaykha nana Zulaykha bora aka ferela a bora keneka ibe mo de yini yande bika ede makono yankwe monde ko se yo makono ya don chugo de ka fo ne bna nyon kumbe ya kono e bole ko fe ne anyini ala fe yuzatifu ya Allah ta'ala fi aka kiren kanu ako blando zukuna na ya soro akumbe aki kanu blando zukuna tuni nyongi ni ala fe masaka aywa amunyo fio Allah ta'ala kanu ben du sukuna ka soro aka kiren kanu o fanaten du sukuna o majanye nyanyi ni ala fe aka ikanu blando sukuna tuni ala fana yoke ne fana nana ya ni masaka toso ne nana ya ala yi kanu blando sukuna yoromi ne kumbe na ya sanchama ne kumbe na yima kono yande ne fana nyeshi ya yoroma tugune Youssouf ne bodo makono ni akagele min ka gele ni o bela gine ye mo ne kumbe jogini me ka be kuma munu foma o ka juga bela gele ye o kuma fode o kuma fa dabla o ba fo ibn ato ya kuma jume ki Youssouf makono sa Zulaykha ana ne wati janke ne ayi imasikana sabula odon okunte Allah ta'ala kan la yini an ngane dun nana o ne nana yala ne kan nali o bayda ka fo kanu kura kura yara idu sukuna de wa kanu kura kura yara idu sukuna de ne ko ni nana yande ala kan nabi nyuma ikaso nga joyama ne fana beke ika joyen ina fo isona misira ka wa joyama tu ne fana mina fara ika jonka misira ka woni yube kan horonya biyo ne yube kan horonya ai nete kan horonya de nete kan horonya bito ika jonya de la ne nana nga ke ika jomuso de tare biye o jonya la Zulaykha tare biye ko fe ka to jonya la Youssouf ka jonya la ke Youssouf ka jomuso ay ke sere ya obela gele Zulaykha bayere kun jeti ko jomuso do koy abayere jeti jomuso de Zulaykha nana aywa furuko ona nyana bosta Allah tama fle Malik ibn Zar Benyamin Tiamini aywa kwaka bismillah aywa konyo damna na ku dara Zulaykha afurla Youssouf ma ku dara Zulaykha furla Youssouf ma Allahu akbar donc a jan sibalite Zulaykha an Youssouf laniye wotro kele koro Zulaykha afurla Youssouf ma Youssouf kanu segirama ayetle binani deke Allah ta'ala kanu ne badu sukuna fushita du sukuna ni Allah ta'ala kelen pete ay dana Youssouf fa ina na fembe ko tle binani aywa unana koy al-ikhwatu al-kan'aniyun kanan ka balmake tam awdo ay dunge aydo aya fayde ko ngata ko be yorola aywa jon ka jobu jigorom na ko ngata yende jon bu jigorom na jon fere yoro
kwangata yende ko angata uta lawi de yini aywa malik bun zaar bala ku belen akembe ka adon bala fili mu ko ku kolosi ku getamne aywa o be ka lawi de yini ya de jo fir law ka yoroye lawi sigile fle fo yefe lawi lawi fle lawi fle ko yi lawi fle lawi lawi fle kisi bika foli biye abu tugodi lawi fle ko yi lawi fle ala nyena fi gumana sa lawi ikadu kumba yoro ay nyer la kana nyena fi sa ni jara yende isu mo bele gile bifo aywa bashi fo situla ne fa na kibara chama ba de bere bolo mena min fa nyana kibara bere du bere abe herela kibara chama de be fo nga fa nyana wati jani kono ata bataki la wala kata azizi misra ba ni afa ka bataki fanga ta azizi misra anga ku menyo anga ni bataki ndama ya go baka bataki ko kolemba wajibu do fanga ta ni bataki di azizi misra ma o tanga ta bataki di azizi misra ma amita bataki di azizi misra ma ne yakin anikan an kato abana waki badati gauna de aywa maliki balaka do bala fili uma ku kolosi aywa sisa maliki di sablasa ay birfini bla aywa Benyamin abika balo ya iko masakau azini misra bala ka koloshi ina fa ba nya kise koloshi jogo bira oto aya aka jonkere kerle ndewa abika tana yoro bela gilera abasi ya kele fa ka wotorola oto na aya aka jonkere kerle ndewa bika fi Benyamin abika balo ya iko masakau iba ka kira ka join abika masakau ya balo de keya Youssouf ko de hali sawu ka daye aya fa duska jogo wa jara Youssouf fana yewo jogo ya de la Yahuda ko Youssouf ko ni hali sawo ka bufe Yahuda te kuma nyuma fo bataki de babulo katadi itortifuma bataki de babulo to aga do bataki de babulo uya barate de bulo to ngata fo ay warda mudi e folo holin hop meta fo holin hop ye folo wa autika do sanga su kono folo de ay to ya folo meta fo holin hop ye hakila dila nyama o hakila dila uya maliki yesa hakila dila konse am fendo yini fe aw sigara kana tuguni wa abu mo ne yini am ka jodi bisara ka ku me nyoyade itortif ko ni bataki de bangolo ka ba fa yoro yakuba na kila aw buna molo ya ka segi wo ka segi kana tugure aw kele ka do aw balma ke ko jugu mi ke ne yana te segi tuguni aw balma ke ko jugu mi ke aw to donde o molo yara yu kuma suli o molo yara aina ka faraka aina amina la yana soro abina ka cigo bida angata ila ko ni udon nisa udon apale ko sisa kata Youssouf alayhi salam ana balmawo obina nyon kumbe aywa obela yele o majigi aye ayaw kungulo korota aywa abu jume de nyini ay kuma abala ke ko jugu min ke o joro bana nga wona tabila gile azu bisra inni funa siralendo o bato amina fendo nyini ife halisa gele yabe aga duka awa warta mbolo kan saka alkama eresa anda nanga mine minni ati foi bo anguni ay fendo de soro kamni golola ni shula anda ni ode anguni bado te fushi bo mo ko ereto la masake ba ananga mo ko ngode ya soro de anda ni mine kulumba de ye otmana ite nyama ikamude sumanye kasara kati bo anye awo mena funyana ay wasira fara ka suma kadi awba ngano na shiya bare abu war sara de
siempre foli biye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ azizu misira i ka suma Ala k'o biri an bɛɛ lajɛlen kunna an bɛ fɛn wɛrɛ ɲini azizu misira an b'a ɲini fɛ i kana an jigi tigɛ o la ne tulo b'aw la nka aw ka o ɲini fɛ o kana kɛ Binyamini kibariya ye dɛ Binyamini ko yɛrɛ de don an b'a ɲini faama fɛ a ka sɔn Binyamini ka segin ka taa Kanaan anw fa a tɛ se ka sabari a fara ɲɔgɔnya kan Binyamini bɔra a labɛnnen ba i ko minisiri dɔ i ko masakɛ dɔ Binyamini a yɛrɛ k'a lajɛ dɛ a ye ko ka ɲi ka tɛmɛ aw bɛɛ kan Binyamini tɛ jɔn ye a b'a balimakɛ de fɛ yen o y'o kunkolo kɔmi k'a fɔ Binyamini yɛrɛ parilen labɛnnen ne m'a fɔ anw ɲɛna Binyamini nka a bɛ hɛrɛ la a tɛ ka a bolo di jɔn fɛ fosi la jɔn taamasiyɛn fosi t'a kan bataki an fa ka bataki an fa min n'a ɲɛ tɛ ko la a ye bataki in sɛbɛ n'a ɲɛji de k'a ci ka na azizu misira ma n'i ye jɛ d'a ma an b'a d'i ma rodamun ko a ka bataki in lase sayidina yaqub alayhi salam a ka bataki ka na Youssouf ma ayiwa a bɔra Ala ka jɔnyɔrɔ Yaquba ka taa azizu misira ma n'o ye Yudarsif ye i k'a dɔn Alahu Taala a ka cidenw a n'a ka nabi ɲumanw a n'u ka zuriyaw Alahu Taala b'u lajarabi a ye anw lajarabi ni masiba caman ye ani gɛlɛya caman ye a ye ne mɔkɛ Ibrahima lajarabi ni tasuma ye Namrud ye tasuma min mɛnɛ a ye ne bɛna kɛ Ismail a taara ni o fana ye kantigɛli kɛnɛ kan k'a fɔ a fa ye k'a k'a kantigɛ ale Alahu Taala ye nka ne sa Ala ye lajarabi ni de ye fara ɲɔgɔnya ye den min o de tun ye ne ɲɛ nisɔndiyala ye o tun ye ne dusukun yiriden de ye a tɔgɔ ye Youssouf don dɔ la a balimaw taara n'a ye kungo kɔnɔ o seginna k'a sɔrɔ a ka fini de b'u bolo joli bɛ a la ayiwa den wɛrɛ fana tun bɛ ne bolo o de tun ye Youssouf balimakɛ ye ne tun bɛ Youssouf kasa de sumusumu o la ale de tun kɛra a balimakɛ Youssouf nɔrɔbila ye ka se ka n dusukun min jeninen don ka se ka o da u y'a minɛ ka taa n'a ye yɔrɔ la e bɛ yɔrɔ min na o seginna u n'a ma segin ne y'a dɔn mɔgɔw fɛ ko e kɔni k'i y'a fɔ k'a ye sonyali de kɛ k'i y'a kɛ jɔn ye o kɔtɔ siya kana to i la dɛ ɲumanw bɔnsɔnw yɔrɔ ka jan ka bɔ sonyali ma ani binkani o t'o kɛ ayiwa ni n ka bataki sera i ma ne b'a ɲini fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ne den Youssouf ani Binyamini fara ɲɔgɔnya a ye n ladɛsɛ a ye n fari fanga ban n b'a ɲini fɛ i ka n den labila n ye i k'a bila ka na a fa ma n'o ye cɛkɔrɔba ye min ye cɛkɔrɔba dɛsɛlen ye o la i b'a kisi ka bɔ fara ɲɔgɔnya dusukasi ma n'o tɔɔrɔ ma o waati la n bɛ dugawu k'i ye ni hɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye n ka seliw la nka ni banna o ma sa i ma sɔn ka hinɛ cɛkɔrɔba sijɛ la i k'a dɔn k'a fɔ n bɛ kule ni dusukun ye dusukun min fara ɲɔgɔnya ye min jeni cogoya min i k'a dɔn k'a fɔ o tasuma o bɛ e ani yɛlɛma ko wolonwula u b'aw bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'aw kɛ bugurijɛ ye e tɛ se ka o kunbɛ ɲɔgɔnya cogoya si la i tɛ se k'o lasegin nin bɔra Ala ka jɔn de yɔrɔ min ye Yaquba ye bataki kalanna Youssouf a y'a fa ka bataki kalan a bɛ ka kasi a balima ninnu b'a la ka kabakoya u t'a dɔn min kɛra bana bɛ aw ye aw ye mun de kɛ Youssouf la aw b'a dɔn aw fa a ye lajɛba min sɔrɔ aw ka baara jugu sababuya la wa aw bolo ye min kɛ aw fa ye tɔɔrɔ min sɔrɔ aw t'o dɔn o bɛ ka kabakoya ka ɲɔgɔn lajɛ
نكون هكلا ما دودي عزيز مصر درسكون يلما أونكا أو ما كوجو شيكة كنيشي أم بالمكما كنيشي أم فاما أو ما جوج ما شيكة هل جلبتم الوثيقة؟ أو ناني 7 وا و 7 فلا أنتم لم تقترفوا أي ذنب أو كون ما جوج ما شيكة أي ولكن نحن لم نقل سوى الحق. أو ما دورة فونيك نيتو دانك أهو أكاين أو يبالماك تاني كامني كان أنا كولا أم بانغا جون فيري يوسف كتا مالك بن زارما ني أيوا درهم تاني شيغيني أشارتي مية أكامني كتانا مصر ولا كتانا جمانا جان تغامنا أتسكا شيغي أبدا كان أنا تغني لاوي أني شمعون ولا دي بتاكين سبع يبدو هذا خط شمعون أبينا فني شمعون كا بتاكي ده شمعون جون دي شمعوني أنا دلو أيوة الله أكبر يوسف فيري كامنين سام بسبا أني كوت منين كوفي ويا فيري 700 أوري فلانية أيوة أو بلو يمينك كامنين سام بسبا أيوة وفلانية كان أبلا أو بلو كراتوني الله أكبر donc ajan asibalite o bolo yimin ke afle jondo de kumbe anga sokono a joyi akutanga ya maria labato dore make anshina ka fere awo ni ay anya fere anya ke mukoso anga sia kisi kabo atoro made awtana ni 7 yi ode o ki bari ade do Benjamin ماذا يقول هؤلاء؟ نونو بالك اجمد فودي لا علي ay joro batigi on jon kunte on bolo no to ni no mangutu beta ay o kunte abada aywa لم تكف عن قول otmana autika kalon foli dablake ni seben sera e ma chogodi ani Zulaykha ne de seben mine Youssouf bolo Youssouf yere min ferela otmana ne seben mine ale de bolo أنتم ترون أننا aw ɲɛ b'a la anw bɛ ko bɛɛ lajɛlen kalama dɛ nin ko ye anw tɛ se ka da nin na cogo di e bɛ se ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen kalama ayi n'i ye nin mude ɲininka kɔni nin sawo in n'i y'a ɲininka o de b'o fɔ ɲɛna nka aw ye mude in dɔn wa nin de ye mude in ye min bɔra Benyamin ka minɛn kɔnɔ nin mude min filɛ nin ye a bɛ kuma ne fɛ kuma dɔ la koyi nin mude in bɛ kuma a ye fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ ne ye nin mankan in fɛ aw b'a fɛ mude in b'a la ka min fɔ n ka segin o kan k'o da o tulo kan wa mude in b'a yira k'a fɔ Youssouf a balimaw y'a gosi u y'a neni ka kuma juguw fɔ a ma u y'a jogin mude in b'a fɔ aw jɔra k'a k'aw bɛ Youssouf faga nka Lawi de ye aw bali o fagali in na o la aw taara fili kɔlɔn dibi kɔnɔ aw y'a ye aw ka taa fɔ aw fa ye ko Youssouf ko surugu de y'a dun o kɛra ne ɲɛna don min na aw sigira nin ye ballon ka fini ye a nɔrɔkɔlen joli la aw taara fɔ ko surugu de y'a dun nin bɛɛ lajɛlen Benyamin de ye nin f'i ye tiɲɛ tɛ a bɛɛ de ye kalo ye nin bɛɛ de ye kalo ye i jɔ
i ka muri bɛ ka tiɲɛ de fɔ jɔyɔrɔbatigi malo dunu fɔra ka ban lemana ya tɔn ka kuma malo dunu fɔra ka ban an b'i lamɛn jɔyɔrɔbatigi muri ka kuma a fɔ aw y'aw balimakɛ Yusufu feere ka taa dugutagalaw ma minnu y'a labɔ kɔlɔn kɔnɔ aw y'a feere dirhamu 18 de aw y'aw balimakɛ feere k'a kɛ jɔn ye min jasilen don nka aw ɲinɛna aw m'a dɔn k'a fɔ a b'a la ka taa n'a yɛrɛ sagoya de ye sabula a b'a dɔn k'a fɔ cikanba de b'a ɲɛ o de b'a la k'a makɔnɔ a kun bɛ ka taa n'a sagoya de ye nka aw kun t'o kalama o la dugutagala ninnu i ka dɔn k'a fɔ u ye ayiwa u y'a bolo siri ka sɔrɔ ka na n'a ye Misira yan u nana feere jɔn feere sugu la ne tɔgɔ de ye Maliki ne de ye Yusufu labɔ ayiwa kɔlɔn in kɔnɔ min Yusufu sa aw fɛ kɔni aw hakili b'a la wa ne de don aw y'a feere ne de ma ne de ye Maliki Bonzari a ye hakɛ to ne ye muri in b'a la ka min fɔ ne fana ka tɛmɛ ni o kibaruya tɔ ye Potifar n'ale ye Azizu Misira ye ale de ye Yusufu san a y'a ye a bɛna kɛ kado ye k'a di a furumuso ma n'o ye Zulayiha ye a Yusufu den ma k'a ye kado ye awɔ ne kun ye Yusufu ayiwa matigimuso ye san caman tuma min na n'a kɔrɔbayara ne ka sanga so kɔnɔ n'a kolo gɛlɛyara tuma min na ne fana y'a tɔɲɔ koyi i n'a fɔ aw y'a tɔɲɔ cogo min na ne ye dabariw labɛn a ye ka taa fili ayiwa kaso kɔnɔ Ala ka yafa ne ma ne de y'a dɔn kaso la a ye min kɛ kaso kɔnɔ san 12 o kɔnɔna na ayiwa kaso degun ani baara gɛlɛya fara bɔ yɔrɔ la a y'o bɛɛ lajɛlen nɛnɛ fo tuma min na Misira masakɛ ayiwa Akhenaton belebele a ye sogo dɔ de kɛ o sogo in sogo kɔrɔfɔla bɛɛ lajɛlen dɛsɛra ka o sogo in kɔrɔfɔ ne kun b'a dɔn k'a fɔ Yusuf sogo kɔrɔfɔlaba de don sabula ne kun ye sogo dɔ ye k'an to kaso la a y'a kɔrɔfɔ ne ye ni hɛrɛ ye o tuma masakɛ ka sogo n y'o fɔ Yusufu ye a y'o fana lakale ni hɛrɛ fana ye tuguni Yusufu ye masakɛ ka sogo kɔrɔfɔli min kɛ o kɛra sabubuyaba de ye ka se ka Yusufu kisi ka bɔ kaso la ani fana ka se ka kɛ sababu ye ka Misirakaw kisi ka bɔ halakili ma ani gɛlɛya nabi ɲuman Yusuf o de ye ne cɛ ye Manasa ani Efrahim ninnu y'an denw ye Yusuf ye ne cɛ de ye an denw filɛ Manasa ani Efrahim Allahu akbar ɲɛ dara kɛnɛ kan Yusuf sisan o de kɛra Azizu Misira ye o tɛ Allahu akbar ɲɛ dara kɛnɛ kan surugu ma dun aw ye kalon da surugu la surugu ma Yusufu dun Yusuf e de Yusuf ye Azizu Misira an balimakɛ Yusuf awɔ ne de ye Yusuf ye nin ye ne balimakɛ de ye Binyamin an balimakɛ min n'a ma jɛn n'a ye a ka kɛ an fa nɔrɔbila ye e ye tiɲɛ ta kɛ an fa fɛ masaya fini na ani naɲumanya cɛsiri jala e y'o tiɲɛ ta awɔ ne de y'aw balimakɛ in ye koyi Alahu Taala fana siriyara ne ma maa mana sira Ala ɲɛ ka sabari Alahu Taala a tɛ ɲɛnikɛlaw ka sara tiɲɛ dɛ Afinat Yusufu furumuso e y'a ye sa wa y'a ye cogoya min na an b'an kuma suli ni malo y'a ye sisan don sisan e bɛna jumɛn de kɛ anw na balimakɛ bɛ jumɛn de kɛ a balima la fo n'a kɛra ka yafa a ma ka hakɛ to a ye n ko anw fana kun y'i balima de ye mun de kosɔn an ye min k'i la an y'o kɛ ayi ne kɔni ne ɲinɛna kɔrɔlen kɔ
عفوت عنكم ne y'a fara aw ma kabini k'an to kɔlɔn kɔnɔ لكنني لا أريد nka أن ne tɛ يغفر fɛ i ka yafa n ma نحن قد ظلمناك aw y'i tɔɲɔ i ka hakɛ la Yusuf تفعل أنت e ذلك kana o kɛ dɛ فعفوك هذا i ka yafa in o b'an faga de هذا العفو i ka nin yafa in هو أكبر عقاب o de ka jugu ni ɲangata bɛɛ lajɛlen ye n'i b'o kan na أقسم عليك يا يوسف min ka di i kan Yusuf أقسم عليك يا يوسف أن Yusuf تعاقبنا an ɲangi koyi أنا قد كرهت ne kogoyara n yɛrɛ ye n tɛ n yɛrɛ fɛ n kogoyara n yɛrɛ ye يا يوسف لعل هذا العقاب Yusuf an ɲangi lala o ɲangi o na dɔ bɔ an ka junubuw la فهذا العفو أشد i ka nin yafa in de ka gɛlɛn anw ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan Yusuf kana yafa an ma dɛ أو حقا أنت تطلب Eh, العقاب يا nyɛrɛ la e bɛ ɲangi de fɛ lawi ne ɲɛ nɔrɔ ne balimakɛ لم تعمد إلي wallahi n'i ma ne ɲangata فسوف أقوم أنا ne بما fana ne bɛ n yɛrɛ ɲangi حسن o tumana a ka ɲi إن كنت تريد عقابا ne bɛ ɲangi de fɛ o tumana wuli ka na Yusuf tɛ fɛn k'i la اضرب يوسف n gosi sa Yusuf أرجوك اضربني n يا b'i يوسف deli n gosi sa Yusuf n gosi Yusuf yafara i ma a yafara kabini k'a to kɔlɔn kɔnɔ juguya tɛ Yusuf kɔnɔ ayiwa أنا لم أحمل أبدا أي تضغيط aw juguya fosi tɛ ne kɔnɔ ani n balimaw aw juguya fosi tɛ ne kɔnɔ أقسم بالله n bɛ kale ni Ala ye أقسم بالله من قال إني علي؟ تستطيع أن تنزل i bɛ بي se ka ɲangata wɛrɛ jigi anw kan min ka jugu ka tɛmɛ nin kan فإن لم تعمد إلي فتعاقب n'i ma ne ɲangi على كل تلك الخطايا nin ka taa o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan n ye min kɛ سأرمي نفسي في ne bɛ n yɛrɛ kun bila halaki la n bɛ n yɛrɛ faga تأديبي i tɛ walada di yan wa عقبتي يا أخي i tɛ ɲangi wa n balimakɛ شاهدا على ما فعله an balimaw ye min k'ira o kɛra ne ɲɛna ne kɛra o seere ye أنا كتمت شهادتي ne ye n ka seereya dogo san caman ne m'a ɲɛfɔ n fa ye min kɛra n m'a fɔ الذين فليفصلوا a fɔ ma fala ye o k'an fa u ka n kunkolo ta ka bɔ kan da la wala u k'an gosi يخرج الوحش mun kosɔn nin wara in ka bɔ n dusukun na هذا الحياء يقتل nin kɔni nin maloya in bɛ n faga de nin maloya in bɛ n faga de kana yafa n ma sa kana yafa ne ma kana yafa n ma هل هدأت له؟ i ma da sa lawi i ma da lawi اهدأ يا أخي i ma da sa ne balimakɛ i ma da ne balimakɛ لقد التقيت بكم ne ni aw ye ɲɔgɔn kunbɛn a bɛ siɲɛ damadɔ bɔ عزمت مرارا أن siɲɛ caman ne y'a laɲini ne ka se ka aw sunbu k'aw da n disi la أضمكم لكي أسكن روع ألمي nka aw embrasser mu kɔsɔn siranɲɛ ani faraɲɔgɔn dusukasi min bɛ na o ka se ka ban لم أوفق nka diɲɛ de ma se k'a kɛ لم يكن diɲɛ kun ma di ne ma n k'o kɛ dɛ مأذونا لي n'o tɛ aw kun nege bɛnna ne kun bɛ fɛ k'aw sunbu أنا أحبكم ne جميعا b'aw bɛɛ lajɛlen fɛ y'an balimaw n b'aw fɛ aw bɛɛ وكنت أعد الساعات ne رجاء kun bɛ ka waatiw bɛɛ lajɛlen jate dɛ mun kosɔn ne ni aw ka se ka ɲɔgɔn kunbɛn ayiwa yahuza ayiwa ne yahuza ye allahu akbar zulaykha ani asinat yusuf furumuso fila binarus rodamun nimisabu ayiwa yahuza ko a bɛna yusufu sen sumusumu ko a bɛ yusufu sen sumusumu ayi n balimakɛ kan'o kɛ n balimakɛ wuli kan'o kɛ لا تفعل فهذا يشعرني بالخزي kana nin kɛ nin b'a to ne bɛ maloya لا عفى الله عني ala kana yafa ne ma ni ne kɛra sababuya ye ka ne balimaw lamaloya n t'aw lamaloya تشهد يا الله i ka kɛ seere ye ya allah أنا الذي أخطأ ne de ye xatawura أنا الذي عصيت ne de ye يوسف kota kɛ الذي استحق. yusufu de maloyara ya ala kɛ seere ye o kan فهل الظالمون a fɔ tɔɲɛlikɛla i n'a fɔ aw a fɔ anw ka kan ni ala ka hinɛ ye fiyewu أترى يا يهود yahuda i ɲɛ b'a la يا رجل كريم an ye cɛ ɲuman min n'an ye a tɔɲɔ i m'a dɔn a ka ɲi ni mɔgɔ ɲuman ba in an ye nin de tɔɲɔ
nimisabu aywa Youssouf abala ka ci do fo nimisabu lo koro سيدي make mbakete نحن لم نظلم أنت وحدك malaka ama ekelen tonyo koyi فالعذاب الذي la jaba mi no ye an fa soro an ga kewale sababu ala o ka gelen shen chama ka teme etaka فماذا عنه ali ta be ke tugudi فإلى من نلتجئ amba seme jonde la إن لم يعفو na ma ya fa an ma amba ke tugudi أبونا سيعفو ay an fa fana bina ya fa au ma ولكن شرط nga sharti miye au ka tube mune ko so an ga fujinu mabba mune ko so an ga farali ay waje na tanin tugala أظن أن قضية ne akilla an moke ibrahima ka kibari ani ismaila ori ta ka sigira tuguni أظن أن أبي قد ne akilla an fa wati labaina ajjana adege fla ko no ismaila fla ya jenu ko alaye الله بينه wori ko so allah taala abina an na fara nyon ka kuni aywa nimi sabu nana joro batigi allah nimi sabu tara fini deta من ذا يوصل هذا القميص jode bitani ni fini ye kala se fama أنا lawi ko ne lawi kwali bitana ye إن تمكنا من nan sera ka aywa fleli la segi ka an fama أنكم ستكونون abida fo an yujuma mi kala o kono ya kele ka o do sara nan sera ko ke وهذا طبعا أمر o معروف kono nga ko ti sika ke o bisa ke tugode ka nya segi إرادة الله تجعل Allah taala ka lanyini o de bat fam fa na sera ke abila gilen be ke ni ala ka lanyini ay wuli هذا هو القميص الذي ninde aywa fini mi ni sayyidina ibrahima ya di ishaqa fana ya di mfama asira ne fana ma mfa ka sira fe lawi اذهب بقميصي هذا awa gani duloki tanaye ika fili mfa nya daka Allah taala ya lanyini aye anyana yeli ka segi ama ارجع إلى أبيك sai ka tai fama واجمع بني ika fa ka ban sira ka bela gele faranyo ka ana modo ana ka jama bela gele kana nuye aywa misra ya مصر أخنتون otura ne afo fama ye أمري أن أسكنك awa iya mara so ka fo mina yoro do labe awye ka dugu do joban sira la ka awye la bay no e ko shin o de yoro la nyuma imbe yoro fa la fe فيها لبني إسرائيل otura mina dugu do joye ban sira la ka man fiskere fe nyo yoro kere awye ka dugu jo awye ot bana malik بتحضير الزاد والمركب otuna sira fana ni yela nga fen la be balma wuye إلى لقاء قريب kambe surnyala Allah aywa malik ibn zar aywa bikana lawi bla dugu aywa bodala aywa fini de ni de nabi nyuma ya fini sayyidina ibrahim ka fini nadira ishaqa fana ya di yaquba fana ya di yusuf ma إن عودة البصر إلى ikado أبي yeli sigini fama مرهونة بهذا القميص adlolendo ni fini de la جد السير iche siri tama fe لتوصله سريعا ngoso ikasika lase telia la kata yaquba ma ala kan nabi nyuma itelia tama fe aywa kambe taala hakishila aywa lawi ay siramine lawi Allahu akbar atarani finiye بلى يا أولادي ya ande ay ليست ديارك معانا aywa kana an dugu o damate dugu jole ye jien kono de ay ka do ka fo dugu wera ucha mande fana be وسيأتي يوم في آخر الزمان nyama o chama mo ba ko na ka do ka fo don labana وعليها don do bina ke fanga bina ke kilen ye ka nyama o kilen bla kuna غريب أن الذي سيحكم الأرض asika sita la mi bina ke bela gile nyama ye o don وسلطانه o de mo la so herema ye aka fanga o de fanga la so herema ye adama do ye min don ومن هو ذاك الحكيم o tona الصالح o nyama ye jonde sa mo ke أنت جرشون e jashunde ne de shamunu dente e awo ko se be mo ke يا بني ko to e sa yande نعلم أنه na ko ni ka do ka fo الصالح alde alo tala ka jonyi mo la so herema ye وهو من أصباط ale fana abina bo na nyama laba abina bo o bon son de la بالرسالة التامة aywa mi bina ni chikan laban ye ko ni وهل تعرف نبي آخر no الزمان nyuma laban ibo don wa ya mo ke أنت أشبيل ashbil de ابن ولدي بنيامين ne den binyamin de ne te e mbi don هذا يا حبيبي أعرف awa mba don ko yin kanu ba mba don والأنبياء يعرفون nabi nyuma o be awa chi len laban o ba don ato ana dambe فلا وجميعهم بعثوا mun ko so o bela gine chira de ka se ka mo le ni so jana kan nali لقد أسماه الله Allah taala de awile ko ahmad wa ahmad نعم بني أحمد awa atore ko ahmad وهو من نسل عليه. عمي
إسماعيل أيوة نبنا كي إسماعيل أبينا بو أبون سوند لا أحمد أيوة يا لهذه الرائحة. نينكا سينكا دي ده أتراني يلا لما ذكرت اسم أحمد نكلنك أحمد توفى أورياتو كسدما ولا تنوا لا أشم ريح ولد ننوبة يوسف. ندي أنين كانوا با يوسف ننوبة كسلا يكو توري فا يوسف كسا با نونا يوسف كسا لا عجب إن رميت kaba ko tek mo be ba fa ko ne fato أشم ريح ngan ولد يوسف. ne de nin kanu ba yusuf akasa be nuna sa mfa ni dabla sa yusuf chebe tuko di sa mfa أنت مخطئ. ay file no ko نحن لا نشتم aw no te kasa shila لقد مات يوسف منذ yusuf عقود. sara kam ni wati jan e ba fo san ki ba kasa soro إنه لم يمت. ay amasa ولد يوسف ne de yusuf amasa أنا لم أحسب ne ma يوسف jeti ميتا. shuye abada ولد يوسف لا ne يزال de حيا. yusuf halisa nyana mado تذكر مجلسنا ها هنا ay اليوم. ki tola ni yoro ina ya إني لا أشم ريح ولدي ne de anin kanu ba akasa be nuna yusuf kasa be ne nuna yusuf kasa be nuna an tika miri foyi la fo n'a kɛra anw cɛw ani kuma min b'an denw na nka ale bɛ ka miiri yusufu dɔrɔn de la allahu akbar lawi bɛ ka so girin a bɛ ka so girin ka giribasa ayiwa nin ye kalo kelen tagama de ye nka lawi a b'a ban tile 10 kɔnɔ dɛ a bɛ so girin tile 10 kɔnɔ k'a ban tɔw bɛ ayiwa kalo kelen de k'a kan nka lawi ale b'a ban tile 10 kɔnɔ ayiwa yusufu balimaw bɛna taa أرجو لك سفرا n b'a n'a ta ye i ka dugutaga kɛ i bɛ fɛn sɔrɔ min na i bɛ kisi min na النبي في المرة an b'a n'a ta siɲɛ wɛrɛ i ni yakuba nabi ɲuman aw kana ɲɔgɔn fɛ أمل اللقاء k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ aw ni yakuba bɛ na لطفكم ومحبتكم. o kɔnɔ k'an bɛn منتظرون an b'aw makɔnɔ siɲɛ wɛrɛ aw ni yakuba ka na ala ka nabi ɲuman yusufu balimaw ayiwa u y'u labɛn u bɛna taa ɲɛ dara kɛnɛ kan ayiwa maliki buntar nimi sabu rod amun allahu akbar k'an bɛn allahu akbar lawi koni bala ka so girin a bɛ ka so girin k'a giribasa sira kan allahu akbar tile 10 kɔnɔ a bɛ sira in ban yusuf ka fini o de b'a bolo allahu taala y'a laɲini yakuba ye a ɲɛna filɛli ka segi a ma ayiwa yusufu balimaw b'a la ka taa لقد مضى من القحط 5 سنين. sanjiko gɛlɛya nin y'a san 5 de ye لابد أن يهلك ni sanji mana misirakaw bɛ halaki dɛ النيل nilu jara والسماء قبل سنة. sanji tɛ na ka kɔn san 2 ɲɛ dɛ yusufu y'o de fɔ sɔni san 2 cɛ san tɛ na dɛ yɔrɔw jara nilu jara kabako san 5 san tɛ ka na nka yusufu ko a tɔ ye san 2 ye allahu akbar yusufu balimaw ayiwa u b'a la ka segi ko bɛ dara kɛnɛ ka sa kalonw ani kuma bayɛlɛmaw o bɛɛ lajɛlen banna yusufu surugu ma dun allahu akbar o bɛ ka segi allah shamaun lawi ale buɲɛ ka bɛ ka so girin lawi a b'a la ka sira jateminɛ lawi a b'a la ka sira jateminɛ a bɛ ka so girin dɔrɔn su ni tile a bɛ ka so girin ka taa ni yusufu ka fini ye sayidina yakuba fɛ alayhi salam ayiwa nin ye diina ye laya ka fara yakuba kan ayiwa sotigi dɔ bi ka na dɛ sotigi bi ka na bi ka so girin bi ka so girin إنه أخي لاوي. ne balimakɛ lawi dɔ ko ye lawi لاوي قد رجع. lawi seginna هو لاوي. awɔ lawi dɔ ko ye ولكن لما هو nka وحده؟ mun de kosɔn a kelen pe de do عاد لاوي. lawi nana koyi lawi nana nin ye lawi muso ye a nisɔndiyara lawi nana
lawi muso nisɔndiyara lawi segira a sera tile 10 kɔfɛ foli b'i kan foli b'i ye n den tare b'i ye n fa lawi ni e de ye wa n denkɛ ne kun jɔrɔla i kan sa ne fana nisɔndiyara sa ni yeli ye sa ayiwa ne nu bɛ Youssouf kasa de la aw na ni Youssouf y'aw fɛ wa i ma da sa n fa i ma da n fa i ma fili i hakili ma ɲagami n nani ma ni taamasiyɛn dɔ ye ka bɔ Youssouf fɛ yen taamasiyɛn jumɛn ye nin ye ta nani ma ni Youssouf ka fini ye n fa min bɛ i n'a fɔ warijɛ ni a warijɛ ɲɔgɔnna fana bɛ yɛlɛku o don awɔ o don ne b'a dɔn o fini don o don mun de ye na ɲumanya fini de ye siran i ka majigi i ka bonya ɲɛsin a ma dɛ ni ayiwa Ibrahima ka fini de ye a y'a di Isaka ma Isaka fana y'a di ne ma ne fana y'a di Youssouf ma ni kan ka kɛ Youssouf de bolo koyi i na ni fini ye ka bɔ min Youssouf de ye fini in di ne ma ko Youssouf e ko cogo di e tiɲɛ de fɔ mun de Youssouf sɔrɔ Youssouf foyi ma Youssouf sɔrɔ an y'a sɔrɔ Youssouf ne bɔra kɛ Youssouf ale de ye Azizu Misra ye Youssouf de ye Azizu Misra ye Azizu Misra de ye Youssouf ye n fa mun y'i sɔrɔ n fa n b'i ma ni Ala ye sa Ala ka nabi ɲuman ayi Ala ka nabi ɲuman mun y'i sɔrɔ ayi ne bɛ hɛrɛ la o donna Youssouf bɛ min ne hakili bɛ kibaruya jugu la don min na aw nana don ne kan ni Youssouf ka fini ye don dɔ la aw donna ne kan ni Youssouf ka fini ye Youssouf kun faralen tɛ aw kan nka siɲɛ in na fana aw nana ni Youssouf ka fini ye k'a sɔrɔ Youssouf t'aw nɔfɛ dɛ e ye bɔnɛbaw ye ayi an ma se ka na Youssouf kɛ an ma se ka na n'a ye ne y'a fɔ a ye n ko a kana nin di mɔgɔ si ma ni fini mun de kosɔn a ye fini in d'i ma a ye fini fara ɲɔgɔn e de kosɔn koyi Youssouf ko nin fini ne de bɛ n fa kɛnɛya k'a ɲɛ segin a ma ni fini bɛna ne kɛnɛya ka bɔ fɛn na bana min bɛ n na ne m'a fɔ aw ɲɛna Youssouf ka ɲɛmɔgɔya bɛ ne kan ne ka ɲɛmɔgɔ de ye Youssouf ye n'o tɛ a ka fini kun tɛ se ka ne furakɛ ka n kɛnɛya n tigi Ala Allahu akbar Youssouf de kɛra Azizu Misra ye kanu bɛ dɛsɛ jumɛn de la tare bi ye Yakob kanu bɛ dɛsɛ jumɛn de la sa tare bi ye Yakob ne den kasa n'o Youssouf ye a kasa bɛ nun na kabini tile 10 bɛɛ lajɛlen ko de ye fatɔ de ye sabula o tɛ kanu cogoya dɔn de ye o taara ni Youssouf ka fini de ye a bɛ tile 10 de bɔ o de kosɔn i y'a kasa sɔrɔ Youssouf kasa ayiwa ne b'a sumusumu ni furasija in na don dɔ kɛra Youssouf tun bɛ kɔlɔn min kɔnɔ i tɛmɛna o da la k'a sɔrɔ i m'a kasa sɔrɔ mun de kosɔn n y'a kasa sɔrɔ bi yɔrɔ jan fɛ sabula o don ayiwa i tun tɛ diinɛ ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ dɔn i n'a fɔ i b'a dɔn cogo min na bi diinɛ ɲɛmɔgɔya o tuma ne ye tiɲɛ fɔ kɛ sabula ne ko Youssouf ka ɲɛmɔgɔya bɛ ne kan ne ka ɲɛmɔgɔ de ye Youssouf ye i k'a dɔn i delila kasi la ani kasi ani makɔnɔni nin kasi ani makɔnɔni o de ye jɔyɔrɔ d'i ma jɔyɔrɔ min ka bon ka tɛmɛ i ka jɔyɔrɔ kɔrɔlen kan i k'a dɔn diinɛ ɲɛmɔgɔya kanu o bɛ ɲɛ segi filɛlikɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Youssouf de ye Azizu Misra ye Allahu akbar Youssouf de kɛra Azizu Misra n fa jɛ bɔra i ɲɛna koyi jɛ bɔra i ɲɛna
تبصر يا أبي؟ إبقى يلي كيف أو ندو نيا باو بلا كنت بصيرا بفضل الله. نيجا نيا سيجرا ماني يوسف كافيني صوبيا إيه وهل يعصى على القميص؟ yala fini mi no kera sobe ka sayidina ibrahim kisi ka botas mala no ye nenye sigi ma usi ake ka bako yewa Allah شكرا لك يا رب. أين إخوته؟ لا kana ibana bu ay kana sira ne ban ma bena yusuf يوسف معهم أيضا. yusuf bena fe ay yusuf tena de إليه بأنفسنا ونصطحب كل yusuf ko ngata anam bal ma be ananga fe be la gile الحمد ala foli biye ala baraka da biye ala foli biye شكرا لك يا الله. ala mi foki baraka da ala kana bi may yelike ala kana bi may yelike ala kana bi may yelike aywa yusuf balma taw olu be sira fe kana allahu akbar onu ka nyaamon anu ka so allah o bi kana